Voilà, radio Befo International, la membro ka fara kunanja badabada ton page la jebro ambe afo bala jilma ko audansi audankana bi juma do bayna aka do kun kibaro far kunanja keneka ambe afo yana ni ansigile o keneka bi kliko o konna ambe kuma femun ka bisa o ka fo Ligue africaine des champions ale koni tour premier lu kon barobna damene ani coupe de confédération o koni baraw fanamna damene do ku konna Joliba se alen salmane bamako ulubina mali jorofa akeneka donc amay ka fo ulu koni pangu ulu tama minauta ni watina ku kunda Nigeria alen Cameroun o kon o ka nala suma jumashido Joliba an saru buna take furbamu konna compétition africaine o nasra fe ambe kuma o kan bi kabosa Ligue européenne des champions ale fana baraw boraka damine amay ka fo mardi temeni ka bla kunungo o kon ula kabosa amay ka fo éliminatoire il faut a donc nabe dimsanu ko fo dimsanu chité temen santan wolo vlaka ambay ka fo ulu ko ni fanaka tirajiba abura ke do ko temen na bomako yanno ambay ka fo bakurba flaw sigira jamana shegi ulu bu yere sura kono amolu be wala awye bikle ko o kon ula amba fo ena aw dansi aw bismina aka bido ko kewra ulu keneka klego o kon ula donc amé tamu kon na sanya fo na chumna amba damene ni wati o konna Stade Mali Bamako alen Joliba se aya fo na ulu kon be labewna donc ni wati na Ligue européenne Ligue africaine des champions Stade Mali Bamako alebega Mali joro fa keneka amay ka fo afra Joliba se alebega Mali joro fa coupe kafu o kon o keneka nunu bela jeli kon yitamen minauta kunungo ku kunda jamana kokana ka Joliba se alebeka tagama minauta kata Nigeria ka fe amay ka fo Stade Mali Bamako ale fana beka tagama minata kata Cameroun ka olu ko fe no donc amay ka fo baro ko ni nala sama jumashi nata nunu flabe du klongela d'abord Ligue des champions kenaka sa Stade Mali Bamako ale ko ni FC Tempête kabo Centrafrique olu bina nyongosro amay ka fo boltan meka Cameroun ka fe kadaka Centrafrique amay ka fo boltan trento ulu bulu donc o ka boltan meta délégalisé kata Cameroun ka ulu ko ni o fe no nala sama jumashido 14h wakati Joliba Stade Mali Bamako ale ko ni Tempête FC kabo Centrafrique ulu ko mena nyongosro sada fa chona wira bolano do kunungo ni boltan mo ku kunda nukati o kon ula donc o jumashido kelena amaye ka fo Joliba se ale fana ni Warriors FC kabo Nigeria olu fana na nyongosro abaldan me ke Nigeria ka fe no jumashido 15h wakati donc wayra ka fo stade an Joliba BBG 15 jumashido donc stade 14h Joliba be tabe damna 15h wakati donc Allah sro Joliba alebe kubuka fu odi konna ale ni Warriors FC kabo Nigeria olu be nyongosro Stade Mali Bamako ale ta Ligue des champions ale ni Tempête FC kabo Burkina Tempête FC kabo Centrafrique olu be na nyongonasro baraw olu kon o kenekan donc ambe do don ken egu fly u ka se ka sangrota sro tukumna ina fo sante benno waka tukumna salo Joliba se dona Ligue des champions kono nyine amba salo stade fana dona kubuka fo fana konana donc la nyini fana muye nyine o ka fo Joliba se alika do kaf kono Stade Mali Bamako alika do ligi kono donc akila ni ku fla ko la nyini koni o yoyi ame domina ko bibina kabosa amba ka fo ni egu fla koni Stade Mali Bamako alla so ale digni karamo kurata Joliba se ale fana digni karamo kurata donc amba ka fo Joliba se ale tay Burkina Joliba se tay Ivoirien amba ka fo Stade ale tay Cameroun o kon onye donc amba ka fo Stade rani munu fana be jeno Tempête FC ka Centrafrique olu fana ka entraîneur Cameroun fana donc bara ka fo Cameroun fla olu bina karnyona o ko keneka wo pi fana bonta fana be ke Cameroun ka o fana feno donc o bara ka fo Stade Mali Bamako amba ka fo ni Tempête FC mo bisaka jiga ka ko Cameroun u bina bo ka saka ni ku fla ka saka tu sportif ko mo kon ola donc ambe sego kon o fo donc o keneka sa Joliba se Allah sura fa chomna o luka de ni kalmo Ivoirien donc nyine fana bu ko président fana fali donc amay ka fo baraw olu fana keneka no maître Bassal Sida ale fana na président ya o kon ola donc o ka bo sa fédération malienne de football ale fana ayira ka ko ale na soutien do egubu nunu ma nyine no stade ni Joliba kutina soutien do ma nyine donc ka beni baraw koni gelew koni uka
donc ku ya ira ka kutina la yin ke ka ska coup de main du ma nyinata ko na a fa ko na président yɛrɛ ale ko ta yɛrɛ sagola abse sanfla o ko no ma donc ami domina ko bibina no fédération malade football ale yɛrɛ président donc ba ira ka fo fédération yɛrɛ fana donc ko tɛmɛna a mamuru ale ligue de Bamako mamuru yarala kata sarmana Bamako ale joliba se ale ka terrain o ko na utra folikɛ ula ka se ka jukoroma dondoli ko ɲɛsi o ma cogo min na donc o kɔni ni kuma ninnu fɔ o kɛnɛ o kan donc o hukumu kɔnɔna na sa an b'a ye k'a fɔ stade ale kɔni joliba donc olu kɔni n'u jɔ ni u yɛrɛ ka fɛɛrɛw ye hali sɔrɔ waati la jamana y'a jira k'ale tɛna i jɔ ni k'u ka fɛɛrɛw ye ɲinɛnta in fana na fédération malienne de football ale fana y'a jira k'ale tɛna i jɔ ni équipe fana k'ale tɛna dɛmɛ don équipe fana ma ɲinɛnta fana na donc o b'a jira k'a fɔ équipe il faut que u ka wuli k'u jɔ u yɛrɛ kolo la donc ka se ka k'u yɛrɛ cogo min na donc équipe kɔni ɲinɛnta in u yɛrɛ bɛn'u ka balontanw labɛn u yɛrɛ ye cogo min o kɔni o la an bɛ se k'o de kɔni fɔ ni baaraw o kɔni kɛnɛ kan ka bɔ sa an b'a ye an bɛ don mun kɛnɛ kan o ye k'a fɔ coupe d'Afrique CAD n'o ye denmisɛnnin minnu si tɛ tɛmɛ san 17 kan olu ka baara ɲɛbila baaraw n'an k'o ma ko éliminatoire donc o baara kɔni fana bɛna kɛ Bamakɔ yan nɔ dɔgɔkun laban in o kɔni o la donc o tirage bɔra ka kɛ dɔgɔkun tɛmɛnen kɔni na o télé radisson ale kɔni kɔrɔna Bamakɔkaw fɛ yen nɔ donc an b'a ye k'a fɔ bakuruba fila o kɔni sigira bakuruba fɔlɔ la sa i b'a ye k'a fɔ Mali Libéria Gambie ani Guinée Bissau donc bakuruba fɔlɔ Mali Libéria Gambie Guinée Bissau donc Mali denmisɛnninw olu n'olu de bɛ bakuruba fɔlɔ kɔnɔna na bakuruba filanan sa o ye Sénégali Sierra Leone Mauritanie ani Guinée Conakry olu ye équipe naaniw fana bɛ yen nɔ donc n'Ala sɔnna baaraw bɛ daminɛ dɔgɔkun nata o kɔni na Mali ale yɛrɛ bɛna ka bɔko fɔlɔ kɛ contre Libéria o kɔni o la donc o denmisɛnnin minnu si tɛ tɛmɛ san 17 kan olu ka Coupe d'Afrique ɲɛbila baaraw donc n'an k'a ma ko éliminatoire o baaraw kɔni tirage o bɔra ka kɛ dɔgɔkun tɛmɛna donc o tirage ye mun di o de kɔni o ye nin ye donc an bɛ bi dɔgɔkun kun cɛ kunnafoniya kun cɛ ni mun ye o ye k'a fɔ Ligue européenne des champions an bɛ don ale fana kɛnɛw kan donc k'a dabɔra man jugu a dabɔra ko kura o de y'a la kuma wɛrɛ Ligue européenne des champions n'i y'ale kofɔ ale fana ye compétition ba ye diɲɛ kɔnɔ walima compétition ba don tubabuw kɔni fɛ yen nɔ donc an b'a ye k'a fɔ a baaraw kɔni daminɛna mardi tɛmɛnen kɔni na an b'a ye k'a fɔ club 50 ani kɔ a n'a kungafɛ donc olu de kɔni sen bɛna ye ɲinɛta in kɔni na donc mardi tɛmɛnen sa n'o bɛnna tarata tɛmɛnen ma 16h45 wagati balontan minnu tun bɛ yen Athletic Club Bilbao ka bɔ Espagne ale kɔni ni Arsenal olu tun bɛ ɲɔgɔn na donc balontan gɛlɛn balontan jijali Arsenal bɛ sɛbɛn sɔrɔ Bilbao ka 2 ani kanangolo mardi do kelen na sa PSV Eindhoven ka bɔ Hollande walima Pays-Bas olu kɔni ni Union Saint-Gilloise ka bɔ Belgique olu tun bɛ ɲɔgɔn na Union Saint-Gilloise ale sɛbɛn sɔrɔ 3 ani 1 donc mardi do kelen na sa 19h wagati Real Madrid ale fana tun bɛ ka tagama minɛ ta ka taa Olympique de Marseille o kɔni fɛ yen nɔ balontan gɛlɛn balontan jijali Real bɛ sɛbɛn sɔrɔ Marseille ka 2 ani 1 donc o mardi do kelen na sa Juventus de la Juve ale kɔni ni Borussia Dortmund olu fana tun bɛ ɲɔgɔn na balontan banna 4 ani 4 donc o kɛnɛ o kan donc o mardi do kelen na sa an b'a ye k'a fɔ Tottenham Spurs ka bɔ Angleterre ale kɔni ni Villarreal olu fana tun bɛ ɲɔgɔn na an b'a ye k'a fɔ Tottenham ale sɛbɛn sɔrɔ 1 ani kanangolo Villarreal o kɔni o kan donc an y'a fɔ cogo min na o kɛra mardi taw ye mercredi do sa n'o bɛnna arabadon ma an b'a ye k'a fɔ Bayern Munich ale kɔni Chelsea bɛɛ kun sigilen ko balontan ma kɔnɔ Bayern bɛ sɛbɛn sɔrɔ Chelsea ka 3 ani kanangolo o la sa mercredi do kelen na Paris Saint-Germain n'o ye PSG ale ni Atalanta de Bergame olu fana tun bɛ ɲɔgɔn na an b'a ye k'a fɔ Paris ale bɛ sɛbɛn sɔrɔ Atalanta ka 4 ani kanangolo Liverpool ale fana ni Atletico Madrid olu fana tun bɛ ɲɔgɔn na Liverpool bɛ sɛbɛn sɔrɔ Atletico ka 3 ani 2 Newcastle o balontan kɛnɛ arabadon kunungo sa alamisa an b'a ye k'a fɔ Newcastle United ka bɔ Angleterre ale kɔni ni FC Barcelone olu fana tun bɛ ɲɔgɔn na Barça ale bɛ sɛbɛn sɔrɔ Newcastle ka 2 ani 1 donc baaraw kɛra nin cogoya o kɔni na donc n'o ye Ligue européenne des champions ye an b'a ye k'a fɔ compétition ba don diɲɛ kɔnɔ ani compétition mandi ba don compétition min n'a bɛ bɛɛ bɛ sigi k'a lajɛ wa bɛɛ bɛ sigi k'a makɔnɔ donc an y'a k'a fɔ a lafiya mun ye ɲinɛta in na kɔni maliyɛn balontan tɛna ye a ɲinɛta kɛnɛ kan fɔlɔ pour le moment donc an b'a ye k'a fɔ équipe mun yɛrɛ bɛ yen ko maliyɛn joueur b'a fanfɛ o ye équipe fila ye Villarreal ale ni Tottenham donc an b'a ye k'a fɔ maliyɛn denmisɛnninw u bɛ ninnu fila fanfɛ nka Tottenham Ibissouma n'o ye Mali yɛrɛ capitaine ye donc ale kɔni tɔgɔ tɛ u ka nin lisi kɔni na donc o b'a yɛrɛ k'a fɔ ale tɛna y'a la donc Villarreal fana fanfɛ sa maliyɛn balontan denmisɛnnin bɛ yen n'o bɛ bɛn Mamoudou Bari voilà Mahmoud Bari
donc ale ni Bayer Leverkusen an b'a ye k'a fɔ malien denmisɛnnin fila fana bɛ yen nɔ cɛkura Raymond Bamba ale kɔni ni Issa Traoré donc olu fana bɛ Bayer Leverkusen o fan fɛ donc an b'a ye k'a fɔ nin baara in kɛnɛ kan donc gɛlɛya kɔni bɛ malien joueur kan ka se ka ye kulonkɛ in a kɛnɛ o sanfɛ donc an bɛ se ka mun sɔrɔ ka fɔ bi kibaruyaw kɔnɔna sa o de kɔni ko nin ye ka foli kɛ bɛɛ lajɛlen kɔni o ɲɛ donc radio bɛɛ fɔ international lamɛnbagaw ani ka fara kunnadiya badabada tɔn page lajɛlibagaw an bɛ an sera ka minnu lase aw ma bi jumadonya ba in na o de kɔni ko nin n'Ala sɔnna dɔgɔkun nataw an bɛ kibaruya wɛrɛw fara ɲɔgɔn kan ka n'u lase aw tulo kan ani ka na a b'aw ɲɛmada o fɛ cogoya min o kɔni o la mun kɛra kulo garisɛgɛ ye a n'aw ɲɛ garisɛgɛ o kɔni ko o ye nin ye bi